I ɲɛ bɛ nin Ala tɔgɔ in na. Naam. A bɛ fɔ nin ma ko ya wadudu. Tiɲɛ. N'i bɛ fɛ musow k'i kanu. Naam. Musow ka girin i kan. Cɛw k'i kanu. Tiɲɛ. Ka girin i kan. Naam. I ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka kanu sɔrɔ. Ya wadudu de b'a kɛ. Tiɲɛ. I bɛ fɛ diɲɛ bɛɛ de ka e kanu. Naam. Ni e nana. A ka dɔ k'i nana. Tiɲɛ. N'i taala. Naam. A ka dɔ k'i taala. Naam. I ka manja yɛrɛ sɔrɔ. Tiɲɛ. Alimami ya wadudu de b'a kɛ. Kosɛbɛ. N bɛna nasira d'i ma. Naam. Wallahi. N kalina Ala la. Naam. Cɛ o cɛ y'a nasi bɔ. Tiɲɛ. K'a mun a farikolo la. Naam. K'o nasi munnen to i la. Tiɲɛ. Alimami mɔgɔ o mɔgɔ ɲɛ bi da i kan. Naam. A tigi b'i kanu. Siga t'a la. I ka baara yɔrɔ la. Tiɲɛ. Patɔrɔnw bi i kanu de. Naam. I bɛ diɲɛ ko o ko la. I bɛ kanu dafalen de sɔrɔ o la. Kosɛbɛ. Bilahi siga tɛ nin na. Tiɲɛ. Nin ka teli kojugu o ye teliya dan ye. Naam. I b'i jija. Tiɲɛ. Ya wadudu. I bɛ wala ta k'a sɛbɛn a kan. Naam. Siɲɛ 22,000. Naam. 22,000. Tiɲɛ. I b'a sɛbɛn a kan siɲɛ 22,000. Naam. Alimami n'i y'a siɲɛ 22,000 nasi bɔ. Tiɲɛ. N'a y'a sɔrɔ i tɛ se sɛbɛn ladon. Naam. I bɛ se k'a di kalanden dɔ ma. Min bɛ se k'a kɔnɔnajɛya i ye. Tiɲɛ. Ka ya wadudu 22,000 nasi bɔ k'a d'i ma. Naam. Kuma caman na i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen. Olu de b'u kɔnɔnajɛlenya ka sɛbɛnni kɛ laadiriya kɔnɔ. Naam. Mais dɔ bɛ yen ale mako b'a ka wari dɔrɔn de la. Kosɛbɛ. I bɛ t'i ka sɛbɛnni d'a ma a b'a tigɛ tigɛ k'a d'i ma. Tiɲɛ. A bɛ ya wadudu siɲɛ damadɔ kɛ k'a f'i ye k'a ye 22,000 kɛ. Naam. O de ka ca o ye cɛya dan ye. Tiɲɛ. Nka n'i ye mɔgɔ laadiri sɔrɔ min y'a sɛbɛn k'a d'i ma siɲɛ 22,000. Naam. Alimami o nasi kelen. Tiɲɛ. E k'o kɛ bitoni kɔnɔ. Naam. I ka parfum musku ani wadudu parfum. Tiɲɛ. I k'o ɲini ka na kɛ nasi in na. Naam. Ani timitimini. Tiɲɛ. I b'ale da tile la k'a ja kosɛbɛ. Naam. N'a jala i b'a susu k'a mugu bɔ. K'o mugu dɔ kɛ nasi in na. Tiɲɛ. E ka to k'o nasi utiliser i fari la. Ka to k'o nasi mun i fari la. Tiɲɛ. Bilahi n'e donna yɔrɔ o yɔrɔ. Naam. Alimami o yɔrɔ mɔgɔw bi i kanu. Allahu akbar. N'i taala taama na. Tiɲɛ. Faamaw de bi i kanu. Naam. Ɲɛmɔgɔw de bi i kanu. Wa i ka ko bɛɛ lajɛlen bi nɔgɔya. Tiɲɛ. Alimami ni mɔgɔ min kanunen don, o tigi ka kow de bi nɔgɔya o. Kosɛbɛ. N'i kanu bi adamadenw na, Tiɲɛ. i ka baarako bi nɔgɔya. Naam. N'i kanu bi adamadenw na, Tiɲɛ. i ka wariko bi nɔgɔya. Naam. Hali i ka musoko, bilahi alimami n'i ye kanu sɔrɔ, Tiɲɛ. i ka musoko bi nɔgɔya. Siga t'a la. Mais ni e ma ka go, Naam. bɛɛ bannen don i la. Tiɲɛ. Alimami n'i ɲɛsina muso ma, Naam. diyagoya o bɛ ban i la. Kosɛbɛ. Sabu i ma man di. Tiɲɛ. Hali adamaden tɛ muso ɲuman sɔrɔ ni i ma man di. Siga t'a la. Maa mango. Tiɲɛ. O kɛ man di ka muso ɲuman sɔrɔ dɛ. Naam. O tuma na e bɛ fɛ i ka manja sɔrɔ. Diɲɛ bɛɛ k'i kanu. Tiɲɛ. Cɛw k'i kanu, musow k'i kanu. Naam. Denmisɛnninw ka i kanu. Tiɲɛ. Wadudu 22,000 nasi de b'a kɛ. Bilahi karamɔgɔw bi nin dɔn. Tiɲɛ. Ala alimami ni Ala ye semaine gɛrɛ yira an na. Naam. Ne yɛrɛ bɛna an ka mɔgɔw bila ka nin nasi bɔ. Tiɲɛ. Ni Ala sɔnna n bɛna di maa caman ma. Naam. Minnu ka komaniw bɛ yen. Kosɛbɛ. Wadudu nasi la. Tiɲɛ. Ne m'a fɔ i ka ne wele n k'a kɛ i ye dɛ. Ne m'o fɔ maa ye. Naam. Ne ko i k'a kɛ i yɛrɛ ye. Tiɲɛ. I b'a nafa sɔrɔ i yɛrɛ ye. K'a sɔrɔ i tɛ ne dɔn i ma ne ye. Kɔnɔ. N'i y'a jaabi ɲuman sɔrɔ a la. Tiɲɛ. Alimami dugawu kɛ garibukɛ yɛrɛ ye. Siga t'a la. A banna. Naam. Nka n'a bɔl'o la sa. Tiɲɛ. Maa min ko n bɛ fɛ ka nafolo yɛrɛ sɔrɔ ni Ala tɔgɔ ye. N bɛ fɛ ka se karamɔgɔ dɔ ma min bɛ nafolo baara kɛ n ye. Tiɲɛ. Ala tɔgɔ jɛlen k'a sɔrɔ conséquence t'a la. Tɔɔrɔ t'a la, degun t'a kɔfɛ. An b'o baara jɛlen kɛ adamadenw ye. I bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ. Tiɲɛ. Sura dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ. Naam. Alimami n'an y'an tigɛ sigi o sura kan. Naam. Nafolo ko la. Tiɲɛ. Ale ka teli o ye teliya dan ye. Kosɛbɛ. U b'a fɔ a ma ko Iza wakati. Siga t'a la. Iza wakati. Ka nafolo sɔrɔ ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ. Naam. Iza wakati de b'a kɛ. Tiɲɛ. K'i ka fantanya ban. Naam. Iza wakati de b'a kɛ.
n t'a fɔ n bɛ explication caman d'a la bilen. N y'a dɔ sa maa caman ye Iza Wakati nafolo baara kibaru y'a sɔrɔ quoi. Kosɛbɛ. Dɔw ko kuranɛ ala deli k'a ka suma. Mais an ye Iza Wakati baarakɛ caman yɛrɛ ye a information sɔrɔ. I y'a faamuya. O tuma Iza Wakati ale ka teli nafolo ko fɛ o ye teliya dan ye. N y'a f'i ye ale baara an b'a kɛ mɔgɔw ye 30,000 de. Nka i bɛ se ka 15,000 sara fɔlɔ ani i ka sɛsɔngɔ 1,800. O tuma an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ i b'i ka wari tɔ sara. Iza Wakati nafolo baara bɛ kɛ ten. Ale baara ye 30,000 de ye nka i bɛ se ka 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛsɔngɔ 1,800. I bɛ dugu o dugu, i bɛ jamana o jamana, i bɛ quartier o quartier, n'i mako bɛ Iza Wakati baara la a bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. I dan ye ka weleli kɛ an ka téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98. N'i y'an wele o numéro la ni ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O tuma a faamuko ɲuman ala k'o di an ma. Maa min ka sababu b'an bolo ala k'o tigi ɲɛsin an ma. Maa o maa ka sababu t'an bolo ala ka n'o tulo don kumakan in na. Alimami ala ka maa ɲɛsin an ma an bɛ se ka min dɛmɛ k'a ka tɔɔrɔ wuli. Ala k'o kɛ Mohamadu Mustafa kanuko sɔn. Sɔli ala rasuli. Maa o maa b'i ka garibukɛ lamɛn nin waati in na. Ni kanuɲɔgɔnw fɛ bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ jan. An bɛna suratul ikilasi kalan siɲɛ 3. Hami gɛlɛntigi minnu bɛ kan an lamɛn, mako gɛlɛntigi minnu bɛ kan an lamɛn, an bɛna ikilasi kalan de siɲɛ 3. Yarabi an b'a ɲini ala fɛ o ka kɛ bɔda ye Konate kanubaga bɛɛ ye ani Konate lamɛnbaga bɛɛ ye. N'a y'a sɔrɔ tɔɔrɔ bɛ min kan, dekun bɛ min kan, gɛlɛya bɛ min kan, an bɛna suratul ikilasi kalan siɲɛ 3. I tigɛ jan i k'i ka hami don a la. Wallahi ne b'a dɔn a bɛ se ka kɛ sababu ye ala b'i dɛmɛ. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil